نصرته فإن تلقه الأسد في آجامها تجني مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله خصهم بالنصر والظفر. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله مستمعين الأعزاء لإذاعة جكافو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالما رجو جكافو لما باو نواتينا أمبو بلا جلين فوني ألسامك فوليكاني أوي كشك فوليكاني فول ممسني فول مي سما بلا جني كغا فول منا نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كان غبتو على كامنه لمن مي مسمبولو على كودي اناوما على كان جيانيا على كان لحرانيا يكمان تيا يلا كفو اني بلي بلا انفا انان كرام غما نو اي الشيخ محمد المصطفى وغي كبو براولي اندو كما كو معلم شيخنا دوله كو مدير. الحمد لله رب العالمين قربم براولي nabe fuma ko madrasatum hadi dirasatil islamiyya kala raba mun be aladio o directory anya bismillah kuma sen kona shin chama akuma na bid'a ka anya sigi ko tan an fla anya sarala shuna na ala sanama obina ke bid'a sigi ko sunna an bid'a asigi ko tan an sabai ala ka jan konnala ikomi mo chama me ngali ke auna ko mo chama me ngali ke ankara mo yara la chuga mena sabu kada ka babu muka babu nogonte sabu kada ka na fara ko fon bida be ka be fili ko fili be tasmala fanga ire anga don bida ye munye ka bo sunna chela aye franfasa chama ndi anya fam chama surala kuma ile ka korofo konnala abafu ko bida be te o kuma na ko haramun bala wajibu yere bala do yere bala o konendo amba fi halsa mago ka yinga lifana temesrawla akasiga warwalika anyi ola ni wati riwara na Allah sallallahu alaihi wasallam chama mbi amuna munun tango ala yanu chama kan mago ka ne gajuru sradi kan boni leme boma ne kla kala ni mayro ro fo maka korofo konnala ibsika wili orange 76 48 58 90 76 48 58 90 biwolon fla an woro binani an shegi biduru an shegi bikononto 76 48 58 90 Maliteli 65 28 83 28 65 28 83 28 biworo an duru muwa an shegi bi shegi an saba muwa an shegi aywa an kram go mo adim shegna wage baw bibulo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أمي يافو شغلنا وكما باب سيغرا بلاني سنة كوكا وكسيكا فاميا دي أمبال مدوما bari sharia kura mashiba be amfebi ani mashiba be jinye kono awa islam dina fanfela la bela jelenye sunna ni bid'a afam bariya wala ka fengere do ula minti ala ni bid'a madon sunna tsikadon ni sunna madon bid'a tsikadon e ta fenu de ta ko ke doye ka so otoye awa anya fu chamana ya ka fo kullu bid'atin dalalatun ngo bina bete nga hasa ngari ka cha afasho na amado kuma warabe mo do tlola minte uyi wa shira ambe folo de la nala sunna ko bangen ka fo ni ala kala ko sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalalatun wa bid'a bila yelin fili wa kullu dalalatin fi an-nar fili bila yelin be tasmana ango bid'a bete dalu jelo mola dalu minni atsika nakari anko ka bid'a tigi do tasmana nini hadisan ye ngote alakara kuma kanna sallallahu alaihi wasallam alakara kuma kan yende kullu dalalatin amma ako fili bebe tasmana ngama fo fili banti bebe tasmana
o tuma ne y'a kɛ mɔgɔw ye y'ala kɛra ka kuma yɛlɛma k'a kɛ kɔrɛ min tɛ a ye yani k'a fɔ bida kɔni tilalen don a bɛɛ tɛ fili ye a bɛɛ tɛ dalalatu ye o kuma o ye dɔnnibaw ka kuma ye dɔnnibaw ka kuma awa ni ye dɔnnibaw ka kitabuw lajɛ kitabu sahalenw minnu ni wuli yɔrɔ t'u ka kuma na fiyewu ani dɔnnibaw minnu ni siga t'u ka alansiranya fana na ka fara o kan bari dɔnni kelen tɛ fo dɔnni ni alansiranya ka fara ɲɔgɔn kan o tuma a b'a tigilama nafa n'a kɛra dɔnni dama tɛ ni alansiranya tɛ yen awa nafa t'o la o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ye tagaɲini kɛ ala fɛ ka bɔ dɔnni min ni a tɛ nafa kɛ dɔnni min ni alansiranya tɛ a nɔfɛ awa ni a bɔra olu la mɔgɔ mana fɔ k'a fɔ bina tɛ se ka tila fiyewu bina mana kɛ cogo o cogo k'a fɔ fili don fili fana bɛ tasuma na wala yazubillah ala k'an kisi o ma a bɛ kɛ ni dogo kuma ye ni dogo dun mana don diinɛ kɔnɔ ka ban a bɛ ala ko wala bittaba alhaqu ahwaahum la fasadati as-samawati wal ardu wa man fihinna ni ala ni tiɲɛ tun ye hadamadenw ni dogo batu awa sakaba ni dugukolo ni min b'u la a bɛ tun bɛ tiɲɛ parce que ale bɛ na ni diinɛ tiɲɛni foyi tɛ ko boli tɛ dugukolo kan min ka jugu ka tɛmɛ ni dogo batuli kan ولا على كلام صلى الله عليه وسلم رأيت شحا مطاعا وهونا وإجابة كل ذي رأي برأيه فعليك خويصة نفسك فمن أني مغوي وشحا مطاعا بخليا أتجيب بلا عيري أتسك عيري بوا كبخليا مبولو كان نفقات لك على سرلا وهوا متبعا عن الندمو بتقولن بالندمو هو واجبي فوق دكتشين ani hakiltigi bɛ kabalen bɛ a yɛrɛ hakili la ne bɔnɔ waati min na a bɛ khawasi nafsika k'i yɛrɛ ɲini ka dɔn i tɛ se ka mɔgɔ si dilatun wari bɛ lajɛ tiɲɛ de kama a tɛ ni dungo kama yanni o tuma bina ko ni sunna ko la ni dungo ma dɔ foyi la an fɛ kɛnɛ kan ka tɛmɛ o kan ayi nin ye bina ye nin ye sunna ye ni dungo de bɛ ala kosɛbɛ kalan sira tɛ yani k'a fɔ a tɛ se ka tila fiyewu ko a bɛɛ kelen de ye ne m'a dɔn dɔnniba min y'o fɔ sisan i b'a ye kitabu jago kɛ kitabu ninnu na minnu ye sunna ko ni bida ko jago kɛ fɛn ye o b'a yani n'u ye jamakulu min ye ni min ma diya u ye e yɛrɛ b'o ɲɔgɔnna kɛ o tɛ bida ye karisa mana kɛ bida don karisa b'a kɛ ayo don nka e yɛrɛ b'a kɛ bida tɛ o bida ko bida ɲɛnabɔlen kɔnɔ yani k'a fɔ ala kɛra kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam fɛn tɔgɔ tɔgɔ bida non lugha ta fan fɛ fɛn min sintira ala kɛra kɔfɛ a bɛ fɔ o ma bida don bida kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn sintilen kɛra kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam o ni k'a fɔ haramu don o ni k'a fɔ kafiriya don o ni k'a fɔ mushriku don o ni k'a fɔ filibanti don a tigi bɛ tasuma na olu tɛ kuma kelen ye o nin sintira ala kɛra kɔfɛ sallallahu o ye kuma nɔgɔn de ye fɛn bɛɛ bɛ y'o ye o sisan ne y'a ye silamɛ jamana lajɛ n'a bɔra an bɛ sali min yɛrɛ kɛ an bɛ su min kɛ an bɛ hiji min kɛ an bɛ silamɛ baara wɛrɛ jumɛn kɛ ni bida tɛ la an bɛ ninnu yɛrɛ minnu kɛ ninnu de kɔni ala kɛra tɛ mɛ sali sallallahu alaihi wa sallam ne sali de ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam cogo min na jɔnni bɛ se ka sali bi ni fɛn dɔ t'a la ala kɛra ma min kɛ a tɛ yen Allahu akbar i bɛ kelen bɛ se tɛ se ka kɛ o a tɛ se ka kɛ fo fɛn sintilen dɔ ka kɛ a la sun bɛ tɛ fɛn sintilen dɔ b'a la Allahu akbar kalamal de t'a dɔn wala naloma de t'a dɔn n'o tɛ n'i ye fiyɛli kɛ kaba i b'a ye fɛn o fɛn bida dɔ bɛ a la idan o tuma bida bɛɛ kana kɛ fili ye a bɛɛ kana kɛ kafiri ye ne hakili la o de bɛ kalan bɛɛ la o n'u bɛ gɛlɛyali k'a kan kosɛbɛ kuma in u b'a fɔ mɛ dalu tɛ a la k'a fɔ bida bɛɛ don bida bɔlen tɛ a la ni i y'a fɔ bi i kelen de b'a fɔ i tɛ dɔnnibaa sɔrɔ ka fara i kan ayi Allahu akbar m'a fɔ dɔnnibaa min ye kalan mutaalimu bɛ yen min ye kalan tɔgɔ da a yɛrɛ la ani dɔnnibaa tɛ kelen ye o mɔgɔ min ye kalan tɔgɔ da a yɛrɛ la o tɛ wajulikɛla ye o tɛ qala Allahu fɔba ye o tɛ qala rasulu fɔba ye o ye kalan de ye o ye kalan de ye o tɛ se ka o si t'a fɔ k'a sɛbɛn k'a fɔ bida tɛ tila ayi Allahu akbar mɔgɔ min ko a tɛ tila i b'i yɛrɛ sago fɛ e bɛ ni fɛn dɔ de ye n'o tɛ n'an ye fɛnw lajɛ ka taa a b'a sɔrɔ a caman bɛ yen i b'o kɛ fura si t'o la mɔgɔ si tɛ se k'i yɛrɛ b'o la Ibn al-Arabi o ye kuranɛ tafsirikɛla dɔ ye a tɔgɔ donnen don bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min ye tafsir ko kɛ o bɛ kuranɛ baara kɛ i b'a dɔn k'a fɔ Ibn al-Arabi ye mɔgɔ min ye o ko
ليست البدعة والمحدث مذمومين للفظ بدعة ومحدث كل بدعة كوا كوننت كلا غشي كفو أتودر بدعة اللفظ يكون بدعة wala yi ko amana be kana ka fa shin salala kala ko sallallahu alaihi wasallam muhdath duwe ko nin fone matsika kefi kuma an shugo mena ko na fara birado ko ka ba ate dan fen yere la guslima be ke min yere de yake o yere de te mo yisu Allah o islama yere o ko sube na fara bidan ka ba goro de alisintana to aka salte sali aka sunte sali aka sali sunye aka alabatu yor sabala tebben ka sala koyre ke bidan tigido ni ko mundu watifam ya bula arabi ko ka fo lafzul bid'ati wala lafzul muhdath ليس يعني أتكنا لغشلك ني لفظي أتكنا لغشلك ني معنى وإنما يزام من البدعة ما يخالف السنة بدعة باللغشي ويمين السنة فينكويا ويزام من المحدثات ما دعا إلى الضلالة ويمين سنتي لك ركوف صلى الله عليه وسلم ومن لغشي ويمين كرساوي كتافلما أولئك كتافلي دوما شرامة جنمية ni ibn arabi ka kuma ya annab nyami fo mbesra ka kuma ta ambulala kasika bawrangan dama fote kamara kan dama fo otewo la yuqaddim wala yuakhir otewo don ba minun tebara ni khilafu tuka don bayala khilafu tuka ala israyala olde ka kuma be fo olde daluye ani ala kara ko sallallahu alaihi wasallam don ba minun hum warhatul anbiya al ulama warhatul anbiya o taw majudu kala yo don nabi mo tiet yeminu yi ule mi fo nabi mo kofe olelo karamoy bala ay ba ko tsi wa qala nabi fana donendo mo men nabi kalama haditha kula ako fi kitab ta'rib al asma' wal lughat منصه أكو البدعة في الشرع هو إحداث ما لم يكن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بنا كوري فمن سنتنا على كركوفه atunta ala kra watila ngana na fengo femnyo isa abeto de ko bid'a obebise ka juguya ai faka famude fihi bid'a dolba ko baba fenno bid'a lakin akoro de tan sintra ala kra kofe woni sharia la haram yado wala kafir yado wala shirku yado uteo na ngore me ko bid'a ka banko ne anta akrawdi kaso ndo odundo bedumbala ما لم يكن في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وهي منقسمة إلى حسنة وقبيحة هذا قول النووي نجاكم النووي دي كوتي فمني أسنتبارك ركوف صلى الله عليه وسلم وكودي بداية كونغا تلالمبي كتا بداية يماما أني كتا بداية جوماما أقول قال الإمام الشيخ قرمودكو المجمع على إمامته وجلالته وتمكنه في أنواع العلوم وبراعته أبو محمد عبد العزيز بن عبد السلام رحمه الله ورضي عنه في آخر كتاب القواعد البدعة منقسمة إلى واجبة ومحرمة ومندوبة ومكروهة ومباحة والطريق في ذلك أن تورد البدعة على قواعد الشريعة فإن دخلت في قواعد الإيجاب وهي واجبة أو في قواعد التحريم فمحرمة أو الندب فمندوبة أو المكروه فمكروهة أو المباح فمباحة هذا كلام النووي نبي كتا نبي دونين لجوا منا نموين بحديثكو كلام إكانغافو aloko bidat yefenyani atintala kala watla sallallahu alaihi wasallam ko ngatla lembe ila hasanatin wa qabihatin nyumani jugmama yan ko qarmo min be ni bebbe ne mbaka ka fo abe sharia kalam baddo sharia doni baddo sharia nyemodo we Abdul Aziz ibn Abd Salam ko aleko aka kitabu kono kitabu alqawaid kitabun tawi ako albirat la lembe kata wajibima bidat de wajibi bidat de haramulendo bidat de mandubulendo kanendo bidat de konendo bidat ye mubahatu ako bidat betla kata nima hada qawlu Abdul Aziz ibn Abd Salam
bon nin nun ma kɛ kalanbaw ye nin nun ka kuma ma minɛ mɔgɔ ka kuma tɛ minɛ bon kitabu minnu bɛ hali ni dilaba dɔnnen tɛ a dilaba dɔnnen tɛ olu de bɛ kuma siyɛn ninnu fɔ ka silamɛw bila ɲɔgɔn na tan ka silamɛya balima tiɲɛ ka teriya tiɲɛ ka sinji tiɲɛ ka sigiɲɔgɔnya hakɛ tiɲɛ ka karamɔgɔ ni kalanden hakɛ tiɲɛ ka fɛn bɛ tiɲɛ ko bida mɔgɔ don ko bida mɔgɔ don bida tɛ se ka fɔ bon an bɛna fɔ kuma kɔfɛ ni ala sɔnna ma bida minnu bɛ yen ni bɛɛ bɛnna kan ka fɔ bida juguju nka hali o yɛrɛ la a dɔw bɛ yen khilafu b'u la olu tɛ ala barika la olu tɛ anw fɛ yan bida min bɛ anw fɛ yan kulluha bid'atul amal bid'atul aqida ka dɔgɔ an fɛ fo ka tɛmɛ hali na awa kuma bɛna se a ma n'ala sɔnna nka nin kɔni ye k'a jira k'a fɔ wajibi bɛ yen n'u y'a filɛ sariya filɛlen na kawaidu sariya kalanw b'a kɛ wajibi ye ka da ko dɔ kan a bɛ kɛ wajibi ye awa sariya kawaidu bɛ se ka kɛ mandubi a bɛ kɛ mandubi o y'a kanulen bɛ a bɛ kɛ wajibi ye sariya kawaidu bɛ se ka kɛ haramu ye a bɛ kɛ haramu ye sariya kawaidu b'a kɛ makruh ye a bɛ kɛ haram a bɛ kɛ makruh ye sariya kawaidu bɛ se ka kɛ dagalen ye a bɛ kɛ mubah ye kaza kalam nawawi ne bɛ kuma fɔ i ka tigi fɔ mɔgɔ min b'i yɛrɛ kalama i t'a fɔ nawawi tɛ bida dɔn n'a fɔra ala e de ta kalama e t'a dɔn nawawi ye min ye ma faamu أكو والبدعة تنقسم إلى قسمين بدعة ضلالة وهي المحدثة المخالفة للقرآن والسنة وبدعة هدى وهي المحدثة الموافقة للكتاب والسنة بدعة الضلالة هي المحدثة المخالفة للقرآن والسنة بدعة من القرآن فين فينكو يبيو وديوي ani qur'ana ye min fanya anoti ben hadisa ye min fanya anoti ben beni fana kalamba de ba dron fendo be tebe enyina nga ba kono ema famo o be se ke bida to de o te ke bida to balalasi abina fo ya o tuna min ye o foyango ya o de bida to balalasi min be do qawaidu shari'atu koro ani qur'ana ye min ɲini an fɛ hadisa ye min ɲini an fɛ a n'o bɛ bɛn o ye bid'atu hudan o ye kanan ta ye o la n ye misali dɔ jir'i k'a fɔ karamɔgɔ dɔ bɛ yen min y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ k'a fɔ ale tun bɛ sarakatu bɔ juma o juma a bɛ hinɛ miskinɛw na a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ ko nka a nana miiri k'a fɔ ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam ala kɛra m'o kɛ ko ale y'a dɔn ala y'a dɔnni di ale ma k'a fɔ bid'a dɔn a y'a to yen a bɛ bid'a dɔn wa ayi a tɛ bid'a dɔn mɔgɔ min bɛ bid'a dɔn tɛ nin fɔ ayi bon a bɛ kitabu min kɔnɔ n'i y'a ye n'i ma kalan wɛrɛ kɛ e fɛ bid'a dɔn awa ni n'a ɲɔgɔnnaw caman de bɛ yan a ko hada taqsim k'a fɔ bid'a tilalen bɛ nin tilacogo la minnu ko a tɛ tila a b'a fɔ nin tilalen ko a bɛ faamu min hadith al-Bukhari wa Muslim an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd ورواه مسلم بلفظ آخر وهو من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد فأفهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله ما ليس منه أن المحدث إنما يكون ردا أي مردودا إذا كان على خلاف الشريعة لا بيقول مثلي أكوني أمفهم حديثا يرلا عشر حديثا من مفلاك ولا كلام صلى الله عليه وسلم ولا كلام وين من فين سنتي أنك كولا ليس منه atanga kula anga kodose an kirani mi o dote ala se ga datima o le junu tala nga fo baraji tala fo baraji ta fe na bari ala banana ala se ga datima woni hadidan fora fo ko to wera be abbe koro kili man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun ala ba fe ga min fakra ya jirani hadithayna sallallahu alaihi wasallam nakum ma laysa minhu fe min ta anka kodre min ta doy ما ليس منه من تدعي أن المحدث أيضا إنما يكون ردا أي مردودا إذا كان على خلاف الشريعة من اللي مفهم ناصر بالشرف ولا ولي ليس منه نمين بالموافق للشريعة ليس مردودا نفننا عنا بالشريعة بنويا قلت مرد من الشريعة سنة بالميمة أني ذكره صلى الله عليه وسلم
فيما رواه مسلم في صحيح من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي فاموكا فو فم بفنات ني حديث فلان يجومنا ني حديث فلان من أبي فاموكا فو فم بتي قال كراكو صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة مهم من السراي دمنه إسلامنا سران يمان دمنه فله أجرها وأجر من عمل بها أبرايب علي أنا مومي باركني أي أو كسر دوكا برايلا أنا بباك برايد دفلينسو ومن سن في الإسلام سنة سيئة مهم من السنة جومان دم الإسلام يكون كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء مهم من السنة جومان دم مهم بباركنا أتيكي كوفي وكو أبي دسرو أبراي أجنولا ولا حديثنا كفهم مهم من مغفر دوكلوكا أدم الدين فلم يفعل كسر دوكلوكا أبي دسرو أجنولا الله أكبر كوسبي وتما ناكل ما سنة سنة حسنة نا فهم بكرة بالعاية سنة سنة حسنة ابنه فيلي سنة سنة حسنة إسلام يمان دمنه وإسلام يمان دمنه شغلي بار إيكو كابني دمنه ما كفلو كو بالعادو أبي أقولي ولا نيولون لا يكتاب من بعد بك أو تي يلا يتفرق وكسر كان يمكن فلابين سنة ما تسير نلا sika wufuida min yan nafa ne mo ba soro ka woni kuma fly ni nyonche an bora ne ni sallallahu alaihi wasallam man sanna sunnan min mana sunna jugu damne a junuba ka ani mo gombe baraka na fuka ta siyam kayama ka soro dote dobo doka junubula awa ni flana na yan utma ni ko sunna nyumante damne sunna nyumanti ala kala dum amna sunna hasana ibe mo fala نيكو فمن فسنتلم بفنا بناي وتما مسنا سنة سيئة وبكشوج ما لك ربو كوا يا أتما نيكو من أحيا سن بتا أنيغمي ونا يورلو كوا لك راكو أيدن كما ينفو كونغو كرودي مغوي منا لك راك سنة دنيانا ويا صلى الله عليه وسلم كودي أكوا لك ربني أودي يا نابني أودي لك راك سنة دي جومان تولو أتفو تمسنا سنة سيئة أتما بدون كفولو يا تبمينكا ani min dolma wata minka aw kilonte yani yalla ka misal do di min bangalendo في صحيح البخاري في كتاب صلاة التراويح ما نصه قال ابن شهاب وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس على ذلك قال الحافظ بن حجر أي على ترك الجماعة في التراويح ثم قال ابن شهاب في تتمة كلامه ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر وصدرا من خلافة عمر رضي الله عنه يعني على مثال دودي كهو فهم بي أبسكة كسنة أكيشوا كبداية وده كتشان في السيسان فهم بي أتمبي على كذا سنة صلى الله عليه وسلم كيشوا دوننا شرع ما أننا كذا فوق وتكيشوا نيماي أتما أسلامات دون وكم سنة عمر آيات تنكفر أوكا كوبي كومي صلاة التراويح سنقولوا أمي جمال نافلة سالمينك ونافلة سالمين على كذا واتلا صلى الله عليه وسلم أتنتتا على كذا سالم هو شكلين شفلا ودوك وادنا سوانما أي موي وشايرا أما سونكا بوكا كو بسرا نانيا تونيونا أكنا نفردا يا أكا ni ala kara kuma sallallahu alaihi wasallam yana wasu kuma da biboni kuma nawo ye fendo tasa ko farda ya ka tebe farda ya reka katla ka sunna to dola wote sunna chu bora sunna ala kara ire masun ka bo sungolo nafla suflana wala susabana ruwayo kuma akon bisra kana farda ya aka na farda ya aka atisi o kama nyatri ya mogo tora se beba sali irema سيدنا أبو بكر كخليفة لا تنبتي سيدنا عمر كخليفة كم فرفنا نا أتنبتي وتمامنا ني أتارتي وسيدنا عمر بورا دندولا سنغلو سوفي أسو جماعة كاشا مصري كونو بيبي سالي يرى دوبي سالي أكلين دوبي سالي موكلين بسرا نوفي دوبي سالي عني جماعة بسرا نوفي سيدنا عمر كو إني أرى لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثل akone hakilla nene nun faranyonga mo kilenka qur'ana kalamba kilenka ko salnuye ako utun kafsa ko famu ya famia law jama'at
هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثلا ثم عزم أين فتي حكيلا قامت كنكاكا كفانا نميري يارو كويوي yal ni nin gembe bo sunna kono wala nte bo sunna kono ana tigen kan ka fo akake ayu be franyonga ala ubay ibn ka'ab ko ka salli وكلن كسلني موبه ثم خرج معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئهم قال عمر نعمة البدعة هذه وسيدنا عمر يصرو وبيسري نوم في الستة أكون بدعة يومي بدعة دو كيما بدعة يومي بدعة نينيا نكرا بدعة يومي بس على كلام مكة صلى الله عليه وسلم سيدنا بخار مكة على فنان خلفاكم فلا عليه مكة إذن تشوفوا هل نسال دوسا بدعة دوسا بدعة على كلا ترابيهون يركبون كه صلى الله عليه وسلم كم وفرنا كسالتنا كقارو واحد على كلا هوات لسيبو كلهم لا ولا تاني بكلام بعد بي غاي كم وكلم بلانجة في كفوك كسالني مو يا كلام شو كلام ويبون كا ويكوكرا دي سيدنا عمر ياك أكون كفو أي فنشين تعالى كرام بينك هل نيكو كويماندو صلى الله عليه وسلم على كراياك لكن أماكن إنكشوين يعني أوتما نيم مؤمن ببنا بلا غشي كفو كما فلاتي نادم نتا أبي حرامي نادم نتا أبي كوبني حديث كلام ده كي مسلم كلام يا بخاري كلام يا رياض الصالحين كلام كسري ما كلام ورك سني كسي إتفوي فمي يكشي غالبا إتسي كريتي كنايو parce que qala dore be min toyo rabu kande do famya de be kala qur'ana ya rabu kande fo rabu kan ka famu kasi ama no te be ko woreke o be cheni ke o cheni de fili ambolu ne ako al hadith lafzuhu amun كل بدعة ضلالة قال لفظ عام ومعناه مخصوص غامانا بني شغل يالا أنا بني دم فندو يالا أنا العام قول ذلك بدليل الأحاديث السابق ذكرها ويقال أن مراد النبي صلى الله عليه وسلم ويدي ما أحدث على خلاف الكتاب والسنة أو الإجماع أو الأثر ما لك مراد بك صلى الله عليه وسلم ممن سنتي أكرا قرآن فوين وياك أكرا كتاب فوين وياك أكرا إجماع فوين وياك أكرا أثر دون بو نوكس فوين وياك أكون النبيار كي أبيك بدعة الضلالة وأما من حيث التفصيل كل بدعة لفظ عام مراد به الخصوص وكمان كتشا وكمان بالقرآن القرآن نيكي بوتا فين كلين كفولا بولنتي على يبفلي بفندك يا لك رحكم صلى الله عليه وسلم كسواتي بفندك يا لك كم كسواتي مثلا لي على القرآن القرآن هدى للناس القرآن جينا هدى القرآن مي عندنا كلام موي بكنا نوا أي هلا ناكو دي فيه شفاء للناس دي بمغب فراكبا أي دي بناسو دوما يبو تولاسي wani ko da kwa bala abe habatu sauda min flambolo ne ko frado habatu sauda fe kise fimane ne ko ala kala sallallahu alaihi ko bana be fura wala ni yo ka ke bana be nala ma farika be do fa ka so fa ma se Fatuma mari mi ya fukadi Allah harado ati faka tieli toturi kuma ka famu abe ko be ya bwade ni mo mineni mo faga mina ka so abado atieli be ala de bulo ati fenti foroka aw nka ba min nay kusabe mo bi ni mo wajibe ka faka tiamu ka so mankene na fatwa ala kala sallallahu alaihi wasallam awde ya faga abad mo fe kashinga ta iba famu chugumna ndi don mo ma famuti we fili ناكو الحمى من فيح جهنم فأبردوها بالماء كو أتو فرغاني جهنم في غنيا أياس سمايا نجي بفرغان توبكا يبقى دوساوي
a kuma de ti faamu ni karamɔgɔ tɛ mɔgɔ la i bɛna nin kuma ninnu ye tan e bi sin ka ta i yɛrɛ bolo ten o de la u b'a fɔ man laysa lahu shaykhun fa shaytanu shaykhuhu karamɔgɔ tɛ mɔgɔ min na shaytan de y'i ka sheikhu ye parce que a mana min dilan e fɛ ka ban e tɛ ɲini wɛrɛ k'a la an fɔ de ye bonya ye ko karamɔgɔ ta karamɔgɔ mɔgɔ tɛ se ka kɛ k'i bɛ kalan dɔ fɔ karamɔgɔ t'i la o ayi fo karamɔgɔ de ka kɛ ni karamɔgɔ tɛ yen shaytan de ye karamɔgɔ ye parce que i bɛ taa fɛn dɔ de ta cogo dɔ la k'a sɔrɔ o tɛ fiyewu e ka nin kiti caman minnu bɛ an bolo karamɔgɔtanya sen b'a la misali la komi waatiw kama an tɛ se k'a fɔ an b'u ko tile barisa ni mankan min b'an bolo sisan k'a fɔ la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab sali tɛ mɔgɔ ye n'i ma fatiha kalan a tɛ hadisa in na k'a fɔ arakan bɛɛ o bɛ min liman lam yaqra o tuma n'i y'a kalan kelen a ma se k'a fɔ i k'i ka sali ni hadisa n'a sɔrɔ i bɛ hadisa faamu fɛn min tɛ kuma kɔnɔ o b'o de don a kɔnɔ ko ala kɛra dun ko ten o dun ye farisiba de ni mɔgɔ bɛ nkalon na ala kɛra diinɛ ko la sallallahu alaihi wasallam ko ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam k'i sigiyɔrɔ labɛn tasuma kɔnɔ yanni n'a ɲɔgɔnnaw caman de bɛ yen a bɛ fɔ k'a fɔ hadisaw y'a fɔ yan hadisa ye min fɔ kullu bid'atin dalalatun dɔnnibaw bɛɛ ka sira da hada amun makhsusun siga kɔni t'o la fiyewu parce que n'an ye bid'a bɛ kɛ fili ye fɛn bɛɛ bɛ jɔ fɛn bɛɛ bɛ jɔ n'i y'a lajɛ Al-Malik Faisal rahimahullah a bɛna musoninw ka kalanko wajibiya sɔrɔya la waati min na tariku la n'i y'a lajɛ a ye gɛlɛya min y'a la batarako tɛ nin n'a ɲɔgɔn dɔn bon retard caman bɛ silamɛ jamana kɔnɔ bi nin n'a ɲɔgɔnna fan parce que u ye ko caman haramaya k'o bɛɛ kɛ bidan ye k'a sɔrɔ olu ye bidaw don ka wajibiw yɔrɔ dɔn wajibiw dɔ ka kɛ n'i y'a fɔ dɔw ye k'a fɔ wajibi de bida dɔ bɛ yen wajibi dɔ ka ban o ye kuma kabakoma de fɔ k'a sɔrɔ sariya a tɛ se ka taa o yɛrɛ de kɔ bon mazhabi ninnu na komi n'an ko mazhabi naani de bɛ an fɛ yan mazhabi wɛrɛw bɛ yen min to yen nka mazhabi naani de bɛ an fɛ yan o de kitabu mazhabi ninnu bɛɛ lajɛlen ka dɔnnibaw ye min fɔ bidan ko la awa k'a fɔ bida tilalen don laki aw ka problème ye min ye dɔw de k'u tɛ mazhabi ko la o de ye baara ye o de ye fɔɲɔgɔn caya o kala Allahu kala rasul kala Allahu kala rasul b'a ɲɛnabɔ a bɛ kɛ tan kala Allahu kala rasul tɛ se ka ɲɛnabɔ o tuma fasalu ahla dhikri tun tɛ se ka fɔ a ma warahatul anbiya o tun tɛ se ka fɔ ala tun tɛ a kalifa dɔnnibaw ma ka tila sɛbɛw yɛrɛ ɲɛna kala Allahu y'a ɲɛnabɔ wa u ye ɲɔgɔn ɲininka kiti dan min na u ye ɲɔgɔn ka kiti dan min wuli jɔnni ka kala Allahu dɔ ka tɛmɛ olu kan ne kala rasulu b'a ɲɛnabɔ sɛbɛw ye kiti dan min fɔ ɲɔgɔn kɔ muso haramaya kuma na an ye kuma 20 ko fɔ a la dɔw y'a kɛ kuma 19 a mana kɛ cogo o cogo kuma kɔni cayara kala Allahu tɛ yen wa kala rasulu tɛ yen wa o ye mɔgɔ nɛgɛn kuma de ye n'i b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ n'i m'a fɔ ten a tɛ faamu yan mazhabul hanafi ye u ka dɔnniba dɔ bɛ الشيخ ابن عابدين الحنفي في حاشيته أي ميفو قد تكون البدعة واجبة بدعة بسيكة واجبة وقد تكون مندوبة بسيكة مندوبة وقد تكون مكروهة بسيكة فين كونين مسيح رميما وقد تكون مباحة بسيكة الدغلندو هذا الشيخ ابن عابدين في المذهب الحنفي الدونيندو قال بدر الدين العيني في شرحه لصحيح البخاري إن شرحه لقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه نعمة البدعة وبدر الدين وفرق بصحيح البخاري شرحه وهو حنفي مذهب يعني مذهب الحنفي ديك أبو حنيفة ديك مذهبه كو فنانكو أتمي نعمة البدعة البخاري شرح السيري أقول وذلك إنما جمع الناس في التراويح خلف قارئ وكانوا قبل ذلك يصلون أوزاعا متفرقين والبدعة في الأصل إحداث أمر لم يكن في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول سيدنا عمر كافو بدعة كبر أفلتشو من أتنتتي كلين بيت ما سلي دانادي بارسلاما سترانا كان نافلا سلي كتشولولا من ببو أكادينيكا نا واجبيرا abe bonna fla sali chugoya kan
يعني أتمنى ني أذكر صلى الله عليه وسلم نعمة البدعة إنه سيدنا عمر كود نعمة البدعة أقول لأنهم أيفن السنتي لم يكن في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم كنك عليكم ثم للبدعة حكمان أن البدعة على نوعين إن كانت مما تندرج تحت مستحسن في الشرع فهي بدعة حسنة وإن كانت مما يندرج تحت مستقبح في الشرع فهي بدعة مستقبحة. الذي الشيخ عبدين دي ككميني ناصر البدعة عبد الشريعة لا دكرو من كني بك بدعة يمين نادنا فينكرو مما يشرع له أبيك بدعة جوين يعني أتما أقول لي مذهب الحنفي لا دون مودو بنندو كفو بدعة بتلا المذهب الحنفي ولو فناكو ما طول بين مالك زاكبي وفنا سيري حديثين شرحهم عن نعمة البدعة هذه أقول سماها بدعة أياك فين طول يكون بدعة باري على صلى الله عليه وسلم أمام مغوف رنيون كاكي أما كي على كرا واتلا أما كي سيدنا أبو بكر كواتلا وشما ني أسنتلا ولو كوفي طور ثارة بدعة فوق أكون كا أنك دون بدعة بتلا إلى الأحكام الخمسة فيه بدعة واجبة وفيه بدعة مندوبة وفيه بدعة مكروهة وفيه بدعة محرمة وفيه بدعة مباحة. أفهمنا؟ ثم قال الشيخ أحمد بن يحيى الونشريسي المالكي في كتاب المعيار ما نصه وأصحابنا وإن اتفقوا على إنكار البدع في الجملة فالتحقيق الحق عندهم أنها خمسة. وكون ياسرو هل دولبو برجلين بنا كافو بنا كون لا غوشلين وأقول يكون دون ما نمبرجلين بنا كدنغنيا سيكاتي من في التحقيق الحق كافو أتلالين له نمان بي ثم ذكر الأحكام الخمسة وفنا لا دورون نفو كافو بلا بسكة لوي والحق بدعته إذا أرضت أن تورض على قواعد الشرع ونبي بلا كل يوكال لا شرع قواعد لا شرع قواعد لا وقرد ني ويا وجه يعني شرع يقره أبكي حرام نيا كحرامي أبك كافر خلو هل بمغشوم كون كافر فولك جلم بلا مناتي باكنا وبلا بينكو كدغون لا دورين المكفرة للمسلم مسومة خلو المذهب المالكي شافعي يرمي مذهب يمغي عليكو المحدثة في الأمور ضربان أحدهما ما أحدث يخالف كتابا أو أثرا أو إجماعا وهذه البدعة بدعة محدثة غير مذمومة رواه البيهقي في مناقب الشافعي ورواه الحافظ ابن حجر في فتح الباري وجزء تنسب صفحة 267 يا البشافعي يركمي ابن حجر يا مفلا والبيهقي يقول نفهم السنتر على كراكو صلى الله عليه وسلم نابي القرآن فينويا ولا بحديث فينويا ولا بإجماع فينويا هذه هي بدعة الضلالة أما نيما من السنتر أنا ما كلام شغل نبولا كذا بدلنا نبولا كم أبنا فشوفنا فين تعمل وشيك يعني بدعة دودي يعني أتما كفاية ويتيفيو كفو هذه محدثة غير مذمومة فين سنتلين كا وكوننتي إنكارلنتي يعني أقول فنا كتاب غرلا ويحافظ أبو نعيم في كتابه حلية الأولياء عن إبراهيم بن الجنيد قال حدثنا حرملة بن يحيى قال سمعت محمد بن إدريس الشافعي رضي الله عنه يقول البدعة بدعتان بدعة محمودة وبدعة مذمومة فما وافق السنة فهو محمود وما خالف السنة فهو مذموم واحتج بقول عمر بن الخطاب في قيام رمضان نعمة البدعة هذه بيك مكلي كفو بدعة دبي أبينيا بدعة دبي أبيشي مما كشرع قواعد بي يعني مو وانت قواعد رسا وإيكا
yani eta de ya nyamine et ba nyam wo wulo parce que ni be don ka wani be don tiana wala ni don wala kasi nga kullu bid'atin dalaka fa ala umumihi itika fo أي أبو حامد الغزالي أي فنتا كتابه إحياء علوم قال ما يقال إنه أبدع كوبا فهم مني السنترا ركرك صلى الله عليه وسلم فليس كل ما أبدع منهيا بل منهي بدعة تضاد سنة ثابتة وترفع أمرا من الشرع مع بقاء علته بل الإبداع قد يجب في بعض الأحوال إذا تغيرت الأسباب أو كلمات بنفو أكو ليس كل ما فين سنتنا على كراكو صلى الله عليه وسلم كو تفين كبلين كو من كبلين دو ويبينا من سنة سبت لي مني أبا ولي ودي بك بداية كو بنو ما يتواتلا أبي سالم بي يا رسالي سالنشيني عن سلبا المهم الخطوة من كلام أتكلم سالكو في ديوا ولتا سنة يوا كجرا فو سنة بفنا فوينغوا تيمو بدا من توكو كافيه ولتو ياله be sena ali ka la gushiri min ke khutba wala misali bana mo bita mo fita sika khutba kono yana uye khutba kana salika abatar fu kitabu bila uye bila uye suna yelma ma yelma suna yelma lakin asira kafira yorma masama أسيدنا علي نني سيدنا علي كما ويادما كوي لكن خطبة مني أتونغانغا بلا سالي كوفي ويوك سالي نفسيسا ولو في يلمغو نا واجبيا ونا كما جو مي باسكو بوليتيكو دي دون ها قصر الله بو اوني وانا دي بيسا ني مثال كو بسكي سغيدي هنا nga juma khutba be la manaka ke kodo sisa ibaka kama go binti garma be jofo juma kasi ba fi mo gas ibaka mo gon bos la bare be jofo juma kasi nat na wuli kata juma salibali atna sika la me wa sika la me ha emso gasu so akun ba okay naso wotu me fo juma ko fe jinu be sigi mo defigi ha wana de ode don Allahu akbar wani ko bora la ko la kaba abiketa Allahu akbar onun salif la khutba kana wule do ka bla ka sali kokono ويا فسال كفر سالين يفه يعني هذه سنة ثابتة ويا يلما سيسا ني يلمني بلادو nga kofesa yala beke kafrare so beke harame wole beke qawaidu shari'a sama sibinum be shari'a kalaminum be wole bunu wujira sisa ka foni biraye nga makruhudu wala haramudu onanyo wala biti أيوة. وقال النبي في شرحه على صحيح مسلم وفنكوتي يقول على كلام صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة هذا عام مخصوص هل بدون بشي مبلوكا دون مش كلمة كافو كل بدعة ضلالة هذا عموم يعني عام باق على عمومه اتسكف فيه أي lati ikelen de bitu abito fana boro kuma de do atiseka sebe er kalan kuma de bekanga sebe be kuma fu kalan kuma na kanga seka sebe parce que abifo ala de kuta ay fo ala kra de kuta sallallahu alaihi ngane boro ke dadda madro e min kadi bo fo er kullu bi atin balare atiseka kalmuta fiu ka sebe ka fo an yabqa amman ala umumihi wa ala itlaqihi itisiku kufu fiu fi kabira la parce que yere ba kono mo tsika fo fiu ka be ka be na do te refe awat me bina munge aywa la wi fana ni defo ako fa ila ghurifa ma dhakartuhu ولما أن الحديث من العام المخصوص وكذا ما أشبهه من الأحاديث الواردة ويؤيد ما قلناه قول عمر بن الخطاب رضي الله عنه في التراويح نعمة البدعة ولا يمنع من كون الحديث عاما مخصوصا قوله كل بدعة مؤكدا بكل بل يدخله التخصيص مع ذلك كقوله تعالى تدمر كل شيء بأمر ربها يا ذلك مكو كل بدعة ضلالة وعامل مخصوص ديرو أكركر من بدعة دو بولين على يعني كوكا فو بدعة سيسلك بوالا كما أم بافو شو منا كلنا
ya na marka yɛrɛ bɔ de kan n'a fɔra kullu ka ban ko bana o tuma foyi tɛ kɔfɛ tun ya kullu bɛɛ donnen b'a la ko o tɛ se ka bali wari kullu nana Qur'an na yɔrɔ caman na ka sɔrɔ dɔ bɔlen b'a la ayiwa n balimaw halisa u kulo bɛ radio Jɛka Fɔli mankan na ka bɔ Kurufina Nord maa min b'an bolo kɔrɔ o y'an fa an'an karamɔgɔ ye ni o ye a Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage ka bɔ Barawuli n'an bɛɛ kama ko Mualim Sheikhnɛ dɔw yɛrɛ ko mudir babu bɛ fɛn min kan o ye sunna ani bid'a o walawalali ye kuma fɛn min ye Jibi Jakite an b'a ɲin'a fɛ a k'i bolo yɛrɛma fɔlɔ. ولم ترى من ولي غير منتصر an seginna ka don kuma se kura an y'a yira la k'a fɔ maa min b'an bolo kɔrɔ o ye an fa an'an karamɔgɔ ye ni o ye Muhammad Al Mustafa Wage n'an bɛ k'a ma ko Mualim Sheikhnɛ Wage dɔw yɛrɛ ko mudir a ka nɛgɛjuru sira ye 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitali ye 65 28 83 28 65 28 83 28 ayiwa Mualim ko kɔrɔfɔ b'i bolo. bismillah an bɛ yɔrɔ min na ko kullu t'a to ko a bɛ kɛ bid'a bɛɛ kullu caman nana fɛn dɔ bɔlen b'a la kullu caman nana kullu bɛna yɔrɔ caman fɛn bɛɛ kote o fɛn bɛɛ kote an delila ka fɔ yan siɲɛ caman yali mɔgɔw k'a fɔ min b'a fɔ ko kullu bid'atin ko Ala kɛra ko kullu bid'atin dalalatun sallallahu alaihi wasallam o hadisa dɔ de ko ni ko bid'a bɛ tila ale bɛ nin de fɔ an b'a don dɔnniya ninnu ye sɔnna tilali ma sisan n'u fɔra alhadisu hada amun makhsusun olu de kan ka dɔn ka tɛmɛ anw kɔni kan ne hakili la anw ka dɔnni bɛɛ lajɛlen ye k'olu ka kuma de lasagi nka a ti ka fɔ an damata b'a la yani mɔgɔ min bɛ kulu in ta yɔrɔ wɛrɛ ka hadisa in kɛ amu ye baqiyan ala umumihi e de ma faamu o kɔrɔ de ye karamɔgɔ tɛ e la parce que ne karamɔgɔ b'i la i b'a fɔ de amun makhsusun karamɔgɔ bɛɛ bɛnna o de kan ka fɔ o tɛ se ka wuli ka fara dalili wɛrɛw kan hadisa tɛ se ka ta ten ne bɛ mana kelen ye n b'o ta mana min ye yen fɛ n b'o ta hadisa ko tɛ ten o hadisa ko dɔ de bɛ dɔ dilan ne bɛ hadisa ta sa mana kelen min ye n b'o ta mara dɔwɛrɛ ye n b'o ta hadisaw bɛ ɲɔgɔn dilan de u tɛ tigɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na alakira nana de sallallahu alaihi wasallam a ka diinɛ dafalen de di ne y'a faamu tigɛtigɛlen kan e tɛ foyi faamu ala ko tɛ fankelen fɛ ni alakira ko sallallahu alaihi wasallam misali la fi ma saqati as-samaa wal ushur san kaba mana fɛn min mi sanji mana fɛn min mi awa tilancɛ 10 min ye o jaka ye ni y'o ta ten a bɛ fɛn bɛɛ la comme dolu b'a ta ni i ko fana laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqatun wusuki 5 duguma jaga t'a la i ye nkalon de fɔ wa parce que olu ye fara ɲɔgɔn kan cogo min na sisan awa o ye dɔnnibagaw ka kɛnɛ ye ni Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min n'i bɛna salla fatuha bisakinati wal waqar akana salla ni bonya ni sabati akana giringa do amana min sɔrɔ a ko sali min mana abdan fa atimmu aka dafa o ye riwaya dɔ ye riwaya filanan na ko n'a ye min sɔrɔ ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu fa atimmu bi faqdu bi aka sara a bɛ cogo kelen ya a bɛ tɛ kelen ye مثلا نين فكر لسه في أركان لبان سؤال ما منه أمام تسلموا أو بسلامه إيه تقوليوا كني توصل سيسا نترى فقدوك سيسا إبنا أيوة يبصر سرچول نترى فأتموك يبصر سوى نترى فأتموك يبصر سيسا يبولي كراني أركان كلين كسري بفاسحة وصورة إبنا أني أركان كلمة بفاسحة فقط وتسلم أفلا بيتوني وانا يعني كلام شو في سيساجي لمنا من كلا فقدوه إبنا أني كلمة المامي سيجراي غافو المامي فلان من توني وانا سيسا هو فلا بتوني وانا وقت ما بس يسلم ودي فاتيمو يا ودي فقدوه كسر المامي يكتشوف من يباس بس بفتان الصوران كلا بلا جلنا يبسلم كلين نايمنا فلانان كي يبسكي parce que oyo almanu sigoro e soka wulniya way salis sara chugo yere o min aham rukun min arkan salat khilaf kerola
يعني مذهب المالكي ولا ما فو دو مذهب دو حديثين كلين دوين ننتا يعني مذهب المالكي ولا أنكو قاولا دو إعمال الدليلين خير من إلغاء أحدهما دلوف لا برالي ni tarjih c'est ka do grian ka do tri wulu minu mazhab al malik yani mazhabin yemo ye wulu be dese waddu la ka dobla donye wa fo tarjihu masaka ki murajjihu te abulu khalil fo de fo khilafu be khallu masala minuna wulu ya ma fin so min be masala do grian ka tama do ma do bla donye wa huwa khilafun fi tashhir bo yo ke la gushliye wolu fe ante fembe don nante min do anka segata alama anka segata tuguma anka bokungu kono yani madhal malik min yake ko imalu dalilain khairun min ilghai ahadihima aw yake na al-misra man sabe wuli kana ni kilinye be fata ani soran kala ka bange ngibe sigi besi ke katahiyake wo ka flana katahiyake be wuli bina ni sabana to ngai be fata ni soran fana kalamula ka bange to nge kramo se ni rongale ai ni ka barade ni faqdu وتابع كسرة أياك شو من يبصرة فأتموا أيا دفع سابقا مي فرود يسوع سيسا يبنا نيكا فلاناي بس يبنا نيكا سبناي جيبوس أو كلام كي كم نيكيلن دبيكا يسال عدم نسيسا يباس سال شو منا يباس سال تندي يعني فأتموا فقدوا تاي أيا ركان فلامين كي كوفا سيسا يبنا نو فلابي دي كوتو نيوانا كفاتا نسوران كلام كابانين كسيجا سلام bonni sitanga masabiye anga masabiye ni alla misramuna ibe wuri kanani e kara kan flanaye ibe kalanke ka bange suran ni fataha ibe si البناء في القول يبني يعني يقضي الفعل ويبني قول قد ما يبقى كلانك كما علمي كلانك شغلنا نجيبسي قال مصلي وحده يولي بنا نسوانا فناي يبقى كلانك كابنه قد ما يبقى سورة السلام نيه حديثة كلينتا نمذهب نيه حديثة كلينتا نيه حديثة فلافر نيونغا ni qala rasulullah baba anyana botio ni asro qala rasulullah riba anyana bo mun yalla mazhab kiranani wala charanani qala rasulullah tabe bulwa atabe bulwa munakiranani munakira duri منالك ربا صلى الله عليه وسلم إذا شهد الحاكم وأصاب فله أجران وإذا شهد الحاكم وأخطأ فله أجر واحد وتيوا وبي على مغوص سباتي وكخلافو كما كسبنا مغوص سباتي كتلك كلين بتامي إتاكا أم بكي شو بنا وني كلام يرتيني وين سلا برني دونا كلام كنا كباي بيل لزرا دي بما بعد دون جا نبدي تين نبلا لسلي كلين دي سالي يروتا فما نيادو وكاد تلي نسال ربما بنيامي مودوما غا ويكا بارسكا انينابو روايه دبي نال مسلمنا فاتيمو روايه دبي نس على المسلمنا فقدوا أو كما مثال المالكي فقدوا روايه يعني فاتيمو روايه يفلا بلجلين فرانيونكا اوتما يبي في يبي كلاسرا غبار لا يبكم كالمصلي وحده قبابو بكي قولي كلاين يا عثمان إيكا أركان فلانا نسيزان بفتح نسوران كلا جيبسي هذا هو العمل ni wula fana almami kalam min ke wala wala fata ni soran ka fo e ka labando ito la jetu ni fata ni soran de kala ka bange ka so ka si ka salam otma ni ya misal da be ko mi e ka arakan foro de kala fata da banye sisan fikrila ya fami woni safodo ni sel fana do ni lasrado abebici أو سنة كذا خلافه مسائل خلافه بمغو يكون جرابيسي وجامع مثل كونه وحتى يلمب ندوننا المهم جامع يربي وحتى يلمب أدوننا أم تام مسألة منه فو أنك نفطول أنك نفط بسالي يرتشوا دوننا كتما بلا جرينك يعني المهم نبي ككمايا
في المذهب الشافعي. أما في المذهب الحنبلي وفنابتي قال الشيخ شمس الدين محمد بن أبي الفتح البعلي الحنبلي في كتابه المطلع على أبواب المقنع لفنقو البدعة مما عمل على غير مثال سابق. بلاد من كذا كاسراني وانا شيت تيفرو أتلقى هو البدعة بدعتان. بدعة فلادو بدعة هي هدى وبدعة هي ضلالة. يعني بدعة هدى كان أنت بي براي بسورة بدعة ضلالة بي ويفلت جنود بسورة. أقول منا أتلين دفنا كدو شرات لدورين دوما يكمن فما يفهم كسبه نيه ومذهبي ناني مكان مذهب المالكي لا مذهب الحنفي لا وكفر. مذهب الحنفي لا أولا ثم المذهب الشافعي ثم المذهب الحنبلي المذهب الناني بدون ما بيننا كفوكو بنا تلالينو نمو من تاي على كل سو يبقى مورمتوا أي موج من منا بوسيسا كفوكو بين نامن يوم نيجو كلاندونا كلاني من دونا أمن نون نونا كوي أما فوي دون تاير لا سانغو كفوكو أم بسكر نك موري نين نمبلا جنكو بنا تيفلا بنا مذمومة وبنا محمودة سكتة كفوكو ديدو الله أكبر. ngane anko mazhabu nani ni mazhabu nani ka bo mo min bulu ni mo min fe mazhabu tigi be filendo ashite fuye abeka nga twisa puisque ala kala yere sallallahu alaihi wasallam amara ni mazhabu kuye amenyo ngo famo puisque yale ni mo fana ka nyon famo kuma na faka so abbe ne me fonyo webe ro jumeda madam anni yoro ma famo abeke kuma lan ko non fode wa rasa ambe min fo kitabu be ambulo ne shara kitabu do abela jirin bita aso chama ne shara kitabu jate kata minu keme la so bi konton be benna ninka ka fo bida betla yani osmani mo wara sorra min ko atikla ima shara yirlaje masalan e kallaje ko femi mana sinti على كركو صلى الله عليه وسلم ولا سنتر على كركو نمارنغا من نسي أكا كنا بكرة بدعة ضلالة أنني مثال الشامية كفو أقول قرآن يرى مثلا على كركو فاتو صلى الله عليه وسلم تفهمنا قرآن ما فرنونغا رسول بفاتك ما فرنونغا الله أكبر ما فرنونغا وفني بداية بكاك إيه لا بكن بداية هاد فاتوس ما بينا فنا حديثات متسبين حديثات متسبين أصلاً كفو حديثة من السبين أنا قرآن كمان تاني غمي ودا أكون مو كنا السبين يعني أكان السبين أكوفي بداية قرآن كان فرنيون كأكوفي بداية تيوا أيوة أتمنى ني أبكر بداية نا أبكر بداية ضلالة أبني ما afora fana o watila ka ho kitabu qur'an tumbe seven bitum be bila nuqatin tumitala فلما فعل هذا لم ينكر العلماء عليه ذلك مؤمن فلياك كتمي كفونا دون ما من بيو ما نكر ما هو كون بلاي على كرام من صلى الله عليه وسلم على كرام اي ايوه ما ان الرسول صلى الله عليه وسلم ما امر بنقط المصحف على كرام اي امرك فاي تمي كقران كفلا فمن قال كل مؤمن كل شيء لم يفعل في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعة ضلالة فليبدا بكشف النقط من المصاحف كل ما يقول بلاد فيلي كي كادمني ني قرانا يري كا سيروني تومي بولا كي كادمني نو فولو نكرا تسلا كلا لا بك ادون تمبسل دي فولو ديو تمبسل دي فولو تومي تنتي سيكل تنتي nana nake ka fa wajura mo tindra bukandon to numa kana ni on la ne ko koy bida kwa kana ke on wona chama ne be ambulo abi foko bida do ka sa wajwalendu di akakere awa sumunu nana ka hizu nati ka tlaka ka hizu biore be mabbe ko bolen ko fo ala kala de ko sallallahu alaihi wasallam ko ala ka tlaka ka hizu biore ay sumunu ni robo min be ala ayo de ale de côté kwa ka kewa ala kala ko mata yan fem min be ni mago nana ni mago sira ama ko otoy ka so abisa ka dinar de me ka fo bidaye ko bo chama flambolo chobina o fille
fendo be ulu yere kelifana besra ke fili nga la pasali kama ulu kera sunna ulu bora bidala يعني دونما ويمين في المذهب المالكي ويمين في المذهب الحنفي ويمين في المذهب الشافعي ويمين في المذهب الحنبلي دونما وربن دورة في مينتني وكوني أون يتولا سوف فنفورا نينته وبكرة كفر مذهب النسبة للكفر يعني ابن تيمية رحمه الله عليه رفنا مني أكا كتابه بيقول القصوى عليكو أيوة أكا مجموع الفتاوى أكو كل بدعة ليست واجبة ولا مستحبة وهي بدعة سيئة وهي ضلالة باتفاق المسلمين ومن قال في بعض البدع إنها بدعة حسنة فإنما ذلك إذا قام دليل شرعي على أنها مستحبة فأما ما ليس بمستحب ولا واجب فلا يقول أحد من المسلمين إنها من الحسنات التي يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى يقوم بني يسسا الدنبا caman be min ka kitabuta kada kore ka anta don ale ko bidawo bida ni wajibite mustahabbatu ko e bida juma yani ko yoro la sonna ka ho bida do bise ke wajibi do bida do bise ke mustahabbu ndama ke wajibi ama ke mustahabbu wa hiya dalalatun bi ittifaq al ulama atma don ba be benaka fo ifili sisa ako yoro retu ibn Taymiyyah fi mashmul al fatawa أيوك في الجزء 20 جزء مغانا كريم ولا في الجزء الأول أكو قال الشافعي رحمه الله البدعة بدعتان بدعة خالفت كتابا وسنة وإجماعا وأثرا عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فهذه بدعة ضلالة وبدعة لم تخالف شيئا من ذلك فهذه قد تكون حسنة لقول عمر نعمة البدعة هذه هذا الكلام ونحوه رواه البيهقي بإسناد صحيح في المدخل أكتم في مجمع الفتاوى إذن البدعة الحسنة إن من يقسم البدع إلى حسنة وسيئة لا بد أن يستحبها أحد من أهل العلم الذين يقتدى بهم ويقوم دليل شرعي على استحبابها وكذلك من يقول البدعة الشرعية كلها مذمومة لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح كل بدعة ضلالة وبقول عمر بن الخطاب في التراويح نعمة البدعة هذه إنما أسماها بدعة باعتبار وضع اللغة فالبدعة في الشرع عند هؤلاء ما لم يقم دليل شرعي على استحبابها ما دوك ما وربن ننقف شغلنا يعني مذهب بلجلين يعتفو ثم ابن تيمية رحمه الله عليه فرنانية كما يرجل في مجموع الفتاوى أيافه في الجزء الأول جزء فلولا أيافه في الجزء 20 أيافه في الجزء 27 كما بلجلين بك فبلا بسكتلا نيمان بي جومان بي سيدنا عمر كما نعمة البدعة هذه كوي دلوك فبلا بسكتلا يعني يرجو لا بدعة في الشرع عند هؤلاء ni aka jumu bila min lagushi huwa ma lam yaqum dalilun shar'iyyun ala istihbabihi amma ko le dalu shar'iyyu surra minka fa abbe akamindo akake walaysa bid'atu dalalatin ibn Taymiyyah kutu fi kitabihi al-musamma al-furqan bayna awliya'i ar-rahman wa awliya'i ash-shaytan aku fi al-juz' al-awwal صفحة كما عن بوران الفلا أسجراء الإمام الشافعي كمكا قال الشافعي أيودي فوق كتابنا البدعة بدعتان محمودة ومذمومة فما وافق السنة فهو محمود وما خالفها فهو مذموم أخرجه أبو نعيم بمعناه من طريق إبراهيم بن لشنيد عن الشافعي وجاء عن الشافعي أنه قال المحدثات الضربان ما أحدث يخالف كتابا ما أحدث يخالف كتابا أو سنة أو أثرا أو إجماعا فهذه بدعة الضلال وما أحدث من الخير لا يخالف شيئا من ذلك فهذه محدثة غير مذمومة انتهى. هذا كله كلام ابن تيمية. ويقول ابن تيمية أيضا في كتابه اقتضاء الصراط المستقيم صفحة 297 أكف تعظيم المولد النبوي صلى الله عليه وسلم واتخاذه موسما
قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. حسك أجر بلاتك لي بنتي يبلا من كتاب الدمر إن يافو كابونيو ونقصه كافو ما سماي مي بناتو كنمبالا يمامبالا جومامبالا أبي جواني منو يأيولفو aben yani minu ya ayofo hatta maulud nawi min beke ni kuma warata an fe ka fo bidado mote ifa bangai donke sali ti ba bangai donke sare wala yas billah jogon tanya kuma do abu tuda alako maulud yere buyani na fara bidado chugo chugo ko ni mo min ya min ni ngani anyumaye yakunu lahu fi ajrun azim akal husn qasdihi وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني أبي فان في جوا من السيسان كلمات سكافو تعميم الحكم كبيرا كوكي نلابولين يتانتو بلا مو بلا أبي فوتشو كليني أو كلمات سكافو يقول تمت ما فو وده كما مولد كومين بيا ني عليها كتابو يا تيجي ككتابو نوكا دو تالا كدو تي yali kaseka hakilla do sabati ibn tamata kitabu la sebenen be ka bangi ka jea ka fo ta'zim al mawlid ne bilado ati laysa bil hadalatin amma sai mangai nawo mangai da ya juwa ka kita sai mangai ya juwa da kan ga fo mo de min kanya na min manyana yali ka mo blasa galla gushli ni ki dambe ka ta flanga fama ki dambe ka ta bilati yama ka so bila kordonente wote man ka wote islama do Allahu akbar wala afi bila ko beta ni dumo de donana fokata ma hareka ni ba fe ka mo mi lagushi dumo islamana kuma annana sisa to kadanye yere jira kadanye amma fe ka fini do an yere kan na min tan ka fini kan yere bangi chwa do la wote ka ke an kala na mo mi numbulo la da do dum mo do ka la da do fo ki nyem go lagushi ande ante bonya so na man kramo lagushi ante bonya so na ma nyem go lagushi bon en fait o de yele na tilira kata bonya ma wala an atsika fenno fo atsika kalambale yafo maliko na atsika kalambale yafo an ka karamo mafi ku kala nente ku kala ne ka temeka atsika ala srayan bale yafo yere ba don tiera mimi yere ne go bi sala ka temeka am sika mi fo bidati gido bidaya mu yesiza donente yani ka fo ko bidaya fihi mahmudatun bidaya bala kan yere notunti atinya bidaya de bala lagushlindo o de sharayo de fuku lagushi yani kullu bid'atin min fara'amun makhsusun aw muradun bihi al-khusus utifo yani otma yali kasika mo folo num belagushi ku beka slamachi ku beka ko fe mo ke ire blo besanfe ay fo de ko bid'ati gudu otma mo me mawludi ke ayake kichugo la sa e ba lagushi bid'ati gudu mo me do ko sale ko fe ayake kichugo la sa bid'ati gudu o kata ko fara nyongate minu yere do wala foli yere bira yorola akabalendo wanyendo take ni yoga mo tochi ibakete o balawde anso jawnen kono o kama bira ko ka nganyana bo kosobe ka do mindu ka do minte sunna ko ka nganyana bo ni sunna minte sunna no famuna mankan fleya mankan fle giye kono be no be kantigale ni marfatu ya nyonka abe doya wabita mo fa kodola kasro fali yere be doya bina fali be ke ala batuye ki be bida kele afam ka gele ebe do fuka ni kolosi be do fuka ni sawasu kodé be do fuka ka be krama sale ke chulla be do fuka ka be ala kra tanun nunke olu be bida ay fali bida de wa nun bida de fo bidali ko jum atma be jarabi ko ni alakra ko sallallahu alaihi wasallam wala kan ci godo alakra ko na bar ni hadith do bi bir kara fa kullu Allah fulendo ka bodda lube kara yo fana ka balento ko ya usila al-amru ila ghairi ahlihi fantazi sa'ata ni ko di mo min tatiki wa ika tin tuma makono otma dina de kera bete bebe kumana o ko tsega dafa o tsega ke ben kono yam wa tasmu bi hablillahi jami'an min qur'ana kono abeka alaka jurubine akana fa na fara innamal mu'minuna ikhwatun mu'minu yabalbade
n'a fɔra wala tanazaw a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fatafshalu a bɛ fasan wa tazaba rihukum a barika bɛ taa n'i sera silamɛ jamana lajɛ ni ye jumɛn mun y'a kɛ sisan mun na ni sababu ye ka mɔgɔ silamɛw fara fara mun y'a kɛ est-ce que an bɛ wajibi kelen de la wa an tɛ wajibi kelen la an bɛ musahabu kelen ni farala kelen la an ye fɛn dɔ de kɛ bidanw ye ka silamɛw cɛ fara n'a ye ka silamɛw ka kelenya tiɲɛ n'a ye ka sɔrɔ jɔyɔrɔ si t'u la silamɛya la ayi an bɛ fɛn o fɛn o misali sisan o misali kɔni ka ca n'i ko sisan janasa saliw la a bɛ n'u taara kaburu su dɔn kaburu kɔnɔ u bɛ sigi ka ko bɛ dugawu kɛ n'a kɛra bida a kiti bɛ jumɛn hali a bɛ kɛ bida jumɛn bida min bɛ mɔgɔ kafiri a bɛ k'o de ye wa ayi o de ni mɔgɔ salila sisan n'a ye dugawu kɛ sali kɔfɛ komi an k'a fɔ a ye fatiha ta o fatiha ta a bɛ sali tiɲɛ wa a tɛ sali tiɲɛ sali salamu bannen kɔfɛ mun bɛ se ka sali tiɲɛ tun foyi o tuma ne alakira ko sallallahu alaihi wasallam sallu khalfa kulli barrin wa fajirin ay sali mɔgɔ ɲuman ni mɔgɔ sɛbɛ bɛ kɔfɛ e bana ka sali nin kɔfɛ e bɛ sunna ka bid'a de kan bid'a o jɔn b'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ batu min bɛ minɛ tigɛ kan na ala bolo jɔn b'o batu dɔn Allah ne y'a minɛ k'a fɔ e hakili la k'a fɔ i ta minɛnen don e bɛ sunna ka bid'a kan bid'a an ka fara ɲɔgɔn na an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ne kɔni hakili la o de don bon nin tun ye ɲininkali filanan ye n k'a fɔ ɲininkali fɔlɔ ye astagfirullah le min ye ɲininkali kɛ k'a fɔ a bɛ fɔ ko ne ka kumaw na ko bina dɔ ka ɲi ko ale ma se k'o faamu bon a tigi k'a faamu kɔni k'a fɔ ni ale ma se k'a faamu défaut b'ale de la ne tɛ a faamuyalen don n'a ye kitabu fɛn o fɛn lajɛ a ka baro kitabu ninnu to yen a ka kɛlɛ fitinɛ kitabu ninnu to yen a ka kitabu sɛbɛnw lajɛ a b'a lajɛ k'a fɔ bida tilalen don bon an b'o jɔ yen ɲininkali filanan ye min ye ko ala a bɛ bɛn mɔgɔ k'a fɔ mɔgɔ ye nin kɛ ala n'a kɛra kosɔn bon n'a bɛ kuma in na o bɛna caya bon ni ala sɔnna an b'o bila ka waati wɛrɛ kɔnɔ parce que n'an k'an b'o jɛya bi a tɛ se ka nin bɛɛ sɛbɛnnen bɛ ale de la k'a fɔ nin kɛ ala n'a kɛra kosɔn nin kɛ sinji kosɔn ala ni sinji kosɔn an ni ɲɔgɔn cɛ yala fɛn nagalen don wala fɛn nagalen tɛ wala silamɛ mana fɔ a kiti ye mun ye komi a b'an fɛ cogo min na n'ala sɔnna ni min nɔgɔyara o la inshallah sigiyɔrɔ y'an n'o fɔ donc bɛɛ bɛ don bidan ni sunna in kɔnɔna na bon u ye fɛn caman de don a kɔnɔ min tun t'a la hali ni ko sisan Allahu a'lam ala de b'a dɔn i b'a fɔ fɔlɔ u b'a fɔ Allahu wa rasuluhu a'lam ala n'a kɛra de bɛ a dɔn o kɛra kojugu ye bon a tɛ se ka faamu kalan kuma tɛ Allahu a'lam bɛ fɔ Allahu wa rasuluhu e k'a lajɛ sadaqa Allahu al-azim min bɛ fɔ kuranɛ kɔfɛ mankan min bɛ wuli o la k'o ye bid'a ye a tɛ se ka faamu yɛrɛ fiyewu minnu b'a fɔ o ma bid'a dɔn ni tant que ni bid'a ma kalan k'a faamu k'a dɔn kalanbaaw ka kitabu sɛbɛnw na minnu ye kalanbaa sabatilenw ye fitinɛ in tɛ ban fiyewu i bɛ mɔgɔ faga fu nɔfɛ i bɛ ban mɔgɔ la fu nɔfɛ i bɛ sinji tigɛ fu nɔfɛ ka sɔrɔ foyi tɛ a ye sinji caman tiɲɛ a ye furu caman tiɲɛ a ye sigiɲɔgɔnya caman tiɲɛ ka sɔrɔ foyi tɛ e bɛ min juru ka bɔ ala bolo e b'o kɛ fɛn min ni baraji yɛrɛ t'a la k'i b'o nɔfɛ ni ala sɔnna ma nin kɔni ninnu dɔnna an ka kuma la n'o tɛ babu in ka jan nka ne tigi ka ɲininkali cayara nin na ɲininkali fɔlɔ ɲininkali berew tɛ ɲininkali ɲɛnamaw ɲininkali gɛlɛmanw tɛ sisan silamɛya kura in ani sisan kalan kura in a bɛ ninnu de kan ale tɛ fɛn sɛbɛ kan o kabayiru bɛ yen mɔgɔ si tɛ ɲininkali k'o la riba baw bɛ yen mɔgɔ si tɛ ɲininkali k'o la tawa junubu caman bɛ yen ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam minnu tugu tɛ don alijana kɔnɔ olu junubu bɛ yen mɔgɔ t'o fɔ masayilu khilafi ninnu don an b'o de fɔ olu fana dɔnnibaw yɛrɛ bɛnnen tɛ o la dɔ y'a kiti kɛ nin ye dɔ y'a kiti kɛ nin ye o de bɛ fɔ i n'a fɔ muttafaqun alayhi masala fɛn o fɛn don mukhtalafun fi a tɛ bɛn mɔgɔ ka nakari
تقول لأنك تقول لا يحرمك المسائل المتفق فيها ولد بالنكر متفق على إنكارها أما المسائل المختلف في إنكارها والنكر وفوتشو بعدنا نمو فوتشو لا يفنان بورا شرع كنا يبورا سنة كنا ولا يعز بالله. الحمد لله كرم واني كرفوني أنا أفهم في السنة أن بدأي alani an karam bo sababu an ba fi ka don fala sisan parce que an bɛ wala ta yin nɔfɛ an mana minnu bɛ aw faamu tila ko de lakali an bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛ laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o kalifa an la wa an karamɔgɔ ka nɛgɛjuru sira di kan bɔ ne lamɛnbaaw ma a ka sɔrɔ ka dugawu kɛ jibi nɛgɛjuru sira ye 76 48 58 90 76 48 58 90 wolonwula ani wɔɔrɔ 48 58 90 76 48 58 90 Malitel ye 65 28 83 28 65 28 83 28 65 28 87 28 aywan karamɔgɔ i bɛ kɔrɔfɔ laban di ka sɔrɔ dugawu kɛ. Wala mi ɲininkali kɛ bawina ne hakili la a y'a mɛn o hasa n'a min faamu an kɔni ka kuma si t'a la kitabu de bɛ yen an bɛ kitabu ninnu jira la bon minnu ko bilan a tɛ se ka tila fiyewu o fana ni min sɛbɛnnen b'o la kuma in tɛ dɛ ni kitabu minnu b'a bolo a bɛ se k'olu lajɛ kosɛbɛ ka nin da u kɛrɛfɛ dɔw b'o ko wa bɛ di ha tatamayyazu al-ashya ko tɛ dɔn fiyewu n'i ma sinna da kɛrɛfɛ n'i y'o kitabu bila minnu fana ye nin fɔ k'olu bila k'u mɔgɔw bila ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a dɔn i kan ka min fɔ i b'a dɔn i kan ka min minɛ an b'o de b'a tigɛ nka o t'a bali ne hasa n'a ma min faamu a ka ɲininkali kɛ an b'o de fɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka sababu ɲuman kɛ amina bi Allah amina bi Allah awa jibi baara ɲɛna an bɛ yɛrɛ fɔ ka dɔɔdɔn k'i sini kɛnɛ ne laban ko ɲuman ko ala ko kalifa ne la Hassan Singa karamɔgɔ ka nɛgɛjuru sira di 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitel ye 65 28 83 28 65 28 83 28 jibi ko baara ɲɛna. شهيدهم فاز من مولاه بالوطر وخصمهم